Jɛkulu min sigilen bɛ taa ni segin Cuala Madama Siraba ko Kunangu ka Fédération nationale des transports o ye o ka ladalasigii ta ko 4nan baaraw congrès ordinaire o danganamaya min sen fɛ nabaw ye a kɛ waati kɛrɛnkɛrɛnnen ye ka se ka hakili sɔnni sigi hakilinaw caman kan minnu donni bala a bɛ se ka kɛ sababu ka se ka terrain sira hali bi ka a lakuraya fo ka se ka ninkura fiyɛ taa ni segin baaraw la faso Mali kɔnɔna na. Ka sanga ni moludu belebele o ɲɛbila baaraw ye i n'a fɔ a bɛ deli ka kɛ a fɛ cogo min na Dr Abubakar Sidiki Buware ni a dɔnmɛni n'a ye a ye a deli ko lamaga ka sanga ni a kɔnkɔn falen ye ka to furaw caman na min taara a fɛ ka di centre de santé Sherefila mɔ. Nin ye anw don ka ɲɛ bi bamanankan kunnafoni kɔnɔna na kunnafoni n'a fɔra min kan ka kɔrɔ aw ye sɔɔni. Nɛgɛ kaɲɛ mugan sanga 30 bɛ a kan Bamakɔ ani Nɔkandugu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ a ka ja Mali kɔnɔna na k'aw fo ka waleɲuman dɔn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ ka ɲakuma minnu sigilen bɛ ka ɲɛmaa da Sherefila TV jakanso fɛ jan kɔ ka se ka bɔ kunnasiri ani kunbana ka tɛmɛ kunnafoni jɛlen fɛ k'a fɔ a ye bamanankan kunnafoni waati o de selen ye nin ye min bɛ tali kɛ taa ni segin baarakɛlaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya ma ka sanga ni o ka baaraw bolodacogo ye o ye o ka sigi ta ko 4nan 4e congrès ordinaire o baaraw ɲɛnamaya dakun min sugantira o fɛ o de ye mobili baarakɛlaw n'a ka di ye taa ni segin baarakɛlaw o ni furancɛla fanga maaw o bolo bɛ ɲɔgɔn bolo o de kɛra dakun ye min sugantira o fɛ ka bɛn ni o ka sigi ye min baara bonya kun t'a mɛn ka di taa ni segin minisiri yɛrɛ mɔ kalo donna k'a fɔ ka sanga ni baara in yɛrɛ bonya ye nabaw ye a kɛ waati kɛrɛnkɛrɛnnen ye ka se ka sɔnni sigi hakilinaw caman kan minnu ni o donna bɛrɛla a bɛ se kɛ sababu ka terrain sira ni ka o yakubaya fo ka se ka ɲɛda kura di taa ni segin baaraw ma faso Mali kɔnɔna na Sadio Sidibe Boubacar Traoré olu y'a siri Sherefila TV tɔgɔ la. Fédération nationale des transports o y'u ka congrès ta ko 4nan kɛ min sen fɛ u y'u da don mandat kura min filɛ ka ban sisan o ye baaraba minnu kɛ a ka mandat kɔnɔna na ka se ka u datu o la ani mandat kura min bɛna kalifa makura la baaraba minnu bɛna kɛ o fana kɔnɔna na da sera olu bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔna na bi transport ko domaine na gɛlɛyaw caman bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'aw ye nɛgɛsira ta ka jateminɛ gɛlɛyaba bɛ o kɔnɔna na u y'u datu gɛlɛya minnu b'o kɔnɔna na min b'a to solution bɛ se ka sɔrɔ o gɛlɛya ninnu na cogo min na kɛnɛ in kɔnɔna na maaba caman kun bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la minisiri min ka baara bɛnnen bɛ nɛgɛsiraw fo ka taa se sira tɔw bɛɛ lajɛlen baaraw ma maraniya kun b'o bolo fo ka taa se ministère de la fonction publique o fana ka ciden kun bɛ kɛnɛ kan o ni maaba wɛrɛ tɔw da tura fɛn caman na gɛlɛya min bɛ transport ko domaine na Mali jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la nɛgɛsira. Transporteurs ka ni congrès ba in nin ye nisɔndiya ye jamana ɲɛmɔgɔw ma parce que bɛɛ bɛ transport jɔyɔrɔ dɔ jamana kɔnɔ. Doni taa ni mɔgɔ taa dɔrɔn tɛ an yɛrɛ an bɛɛ y'a jateminɛ sisan gɛlɛya min tun bɛ jamana in kɔnɔ maa ye tajiko ye transporteurs ninnu de wulila ka jɔ dɔw fagara dɔw jenina fɛn caman kɛra chauffeur ye jamana vraiment a bɛ mobilité nɔgɔya kosɛbɛ parce que a yɛrɛ de bɛ se ka doni caman ta a jɔyɔrɔ ka bon transport la a jɔla circonstance min na je crois que bɛɛ b'a dɔn a tɛ komi jamana ɲɛmɔgɔw ye ɲinɛlen bɛ a kɔ mais an bɛ waati min na gɛlɛya minnu bɛ o de y'a to baara in ɲɔnkirila dɔɔni mais a tɛ k'a fɔ ko a dabila la. Maa caman kun bɛ kɛnɛ kan ni u y'u ka laɲiniw kɛ u ka caw kɔnɔna na. Ɲɛgɛnji samandaw an y'o de an nana fɛnɛti ka ɲɔgɔn ye congrès la bi a diyara an ye bon congrès min don a ka d'an ye vraiment bɛɛ k'i ka sɔrɔ bɛɛ ka laɲini sɔrɔ a kɔnɔ quoi surtout an ka problème b'an da la an bɛ jibɔ yɔrɔ nin o problème b'an da la an bɛ ka jibɔ yɔrɔ min na de c'est provisoire an mago bɛ site min na site conventionnel komi a ɲɔgɔn bɛ jamana caman na an b'a ɲini an ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ o fana ko ɲɔgɔn kɛ ye. Nin kɛnɛ in ni a bonya ni a karama bɛ talen bɛ ka di ministère des transports et des infrastructures ma o ka cidi min kun bɛ kɛnɛ kan a jira k'a fɔ ko nin congrès in hakilina ɲuman don min bɛ tali kɛ nɛgɛsira fo ka taa se sira wɛrɛw ma ko ni ala sɔnna ma minisiriso b'a a se ka bɛɛ lajɛlen na. An bɛ yan sɔgɔmada in na Fédération nationale des transports ka congrès u ka congrès ta ko 4nan an bɛ yan o hukumu kɔnɔ donc an nana madame le ministre des transports et des infrastructures madame Dambele Madina Sissoko o de y'a marraine ni nana madame le ministre tɔgɔ la ka na a jɔyɔrɔ fa ka na a ka cikan n'a ka ladilikan n'a ka bilasiraliw fɔ FENAT membre ye anw nisɔndiyalen don parce que i mana mɛn congrès bɛ kɛ régulièrement o b'a yira k'a fɔ organisation sociale bɛ ka baara kɛ sariya hukumu kɔnɔ parce que sariya de b'a fɔ ni mandat sera
aw bɛ congrès kɛ n'a ye congrès kɛ a b'aw ka bureau a bɛ bilan kɛ jumɛn ɲana majɛ jumɛn y'a jɛ mun bɛ se ka kɛ tuguni ayiwa o kɔfɛ bureau bɛ sɔrɔ ka démissionner ka bureau kura bila en place donc o b'a yira k'a fɔ baara min bɛ ka kɛ a bɛ ka kɛ bɛn kɔnɔ a bɛ ka kɛ ɲɔgɔn dɛmɛ kɔnɔ a bɛ ka kɛ jamana yɛrɛ ka dɛmɛli kɔnɔ jamana yakubayali a tɛ ɲɛ cogo si la ni siraw tɛ siraw fana la a jirala k'a fɔ fana nɛgɛ sira o de ka teli kosɛbɛ ka jamana économie yakubaya n'o dun jɛlen don kabini san caman degunw b'a la maa min ye fédération intérim ɲɛmaaba ye a y'a jira k'a fɔ ko ni ala sɔnn'a ma jateminɛw bɛ sen na wulikajɔw fana bɛ na kɛ ka se jamana ɲɛmɔgɔw ma min b'a to don nataw la nɛgɛsira baaraw bɛ se ka daminɛ ko kura cogo min na. An ka congrès in bilama an y'a kɛ de pour que an ka se ka san sɔrɔ kosɛbɛ. Transport ye qualité 3 ye. Urbain, interurbain, international. Transport ye nin qualité 3 de ye. Bɛɛ de b'o kɔnɔna la. Couche bɛɛ b'a kɔnɔ. Taxi bɛ yan bi. Sotrama bɛ yan, car bɛ yan, remorque bɛ yan, bennin bɛ yan, Suprosi bɛ yan. Couche minnu fɔra nin bɛɛ de b'a kɔnɔ. Gɛlɛya caman bɛ an kan. Dɔw résolue la, dɔw ma résolue. Hakilina min b'an na an farakun yɛrɛ ye ɲɔgɔn kan de ye pour que an ka se ka se ko dɔ la. An dɛsɛlen bɛ fɛn mun na an ka se ka olu rétablir. Bi bi in na terrain bɛ san damadɔ bɔ bi a tɛ baara la. An mago b'a la ka terrain wuli k'a jɔ a sen kan jamana kɔnɔ. Jamana nafa dɔ de don. Fédération nationale des transports u ka congrès in kɔnɔna na tɛgɛ sinna maa min na a y'a jira k'a fɔ hali n'a y'a sɔrɔ ko baarabaw bɛ ale ɲɛ nka a ye foli kɛ k'a ɲɛsin a baaraɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen ma u ye danaya min ta k'a da ale kan. Ni selen nin yɔrɔ na danaya dɔ de y'a kɛ donc o danaya taabolo kan a ka di n ye an ka ɲɔgɔn lamɛn an ka taa ni ɲɔgɔn ye an ka ɲɔgɔn hakilinaw faamu an ka jɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ n'o kɛra hakilinaw bɛ sabati. Mandat nin placelen sin min kɔnɔ ne kɔni b'a bila sin min kɔnɔ c'est pour que ka se ka élan wɛrɛ di an ka ɲɛnamaya yɛrɛ ma dans le contexte même du transport parce que n'i ko transport a bɛ relever secteur caman na n'i ko transport an bɛɛ bɛ jɛkulu kelen de kɔnɔna na terrain bɛ se ka sira sɔrɔ cogo min na o y'an yɛrɛ haminan dɔ ye n'o kɛra an bɛɛ bɛ lafiya parce que o y'o haminankoba de ye donc o dun taabolo kan an bɛ se ka contribuer diɲɛ fɛn fɛn na u bolo an bɛ jɛ an b'o ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye an bɛ taa ni ɲɔgɔn fana n'Ala sɔnn'a ma. An ladina k'a fɔ fédération nationale des transports u ka congrès naaninan in a kun cɛra ni recommandation caman ye min ni min bɛna kɛ sababu ɲuman caman ye syndicats ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la chauffeurs b'o la nɛgɛsiraw ni o ye chemin de fer ye fo ka taa se sira syndicat wɛrɛw tɔw baara in bɛɛ kun cɛra ni photo de famille ye. Ka sanga ni Mali jamana lahala bilama ye i b'a ye k'a fɔ hali bi jamana kɔnɔden ɲuman dɔw bɛ yen o b'a la ka magɛn baara n'o ka o yakubaya o de bɛ ye kɛwale ye min bɛ Dr Abubakar Sidiki Buware ale ka cɛsiri ni wulikajɔw kɔfɔ ka sanga ni a ka laada sigilen dɔ ye kabini jumadon juillet kalo tile 31 sanba 2026 ye a ye a kɔngɔ fa ka taa ka don furakisɛw caman na furakɛliw ani furakɛminɛw caman na minnu dira a fɛ centre de santé Cherif Lamɔ ka don mawuludu o ɲɛbila baaraw kɔnɔna na kalodoniya k'a fɔ baara in a kɛra waati ye min ni a seriyala maa caman fɛ Kadija Traore Ibrahima Kulubali olu tun bɛ Cherif la TV tɔgɔ la. Dr Abubakar Sidiki Buware ka nin waleya o min bɛ kɛ san o san ka ɲɛsin centre de santé Dr Suma walasa ka centre de santé Cherif la baarakɛlaw u dɛmɛ u ka baaraw la mawuludu kɔnɔna na ka sanga ni maaw ye maa minnu bɛ degun sɔrɔ olu ka se ka furakɛ nɔgɔya la ani lafiya kɔnɔna na ni fura kofɔlen minnu nani filɛ a k'a dɔn k'a fɔ k'a bɛ tali kɛ fura caman na fura minnu bɛ bana caman furakɛ fɛn min ye comité hippodrome 2 maaw ye olu mun nana ni nin bonyaba in ye ka bɔ Dr Abubakar Sidiki Buware yɔrɔ olu ka fɔ la ni ye hakilina ɲuman ye adamadenya ani diinɛ kɔnɔna na. Docteur ka nin kɛwaleba in a ye nin sɔrɔ an karamɔgɔ la a Seyidi Cherif Usman Madan Haidara o de an bɛɛ bila nin sira jɛlen kan o la kabini docteur bɛ kalandenya sira kan Ala sɔnna a bɛ nin dɔn in di nka a bɛ na n'a ye manaforoko bulama na Ala sɔnna a ma fo ka na n'a ye mobili la bi i b'a ye k'a fɔ a ye an karamɔgɔ ladege o la o nisɔndiya min bɛ yen dan tɛ a la Ala sɔnna salon ta an y'o seereya o dɔn bɛnna 6 miliyɔn ani dɔɔni ma ɲinan ka da lahalayaw yɛrɛ togoya kama docteurw de bɛ laɲini kɛ a fɛ an mago bɛ nin fura hakɛ la olu ye 1 miliyɔn de laɲini ɲinan nka Ala barika la a y'a kɛ 3,40 miliyɔn ani n'a kunkan fɛn donc an bɛ docteur fo vraiment
a sɔrɔ bi dɔ la mais a kariya ti dɔw la donc a ye karamɔgɔ ladege an wasara n'a ye o yɔrɔ in na. Fɛn min ye centre de santé Sherifla baarakɛlaw ye olu kɔni nimisi wasalen u ye nin waliya in tanu kosɛbɛ ka d'a kan nin n'a ɲɔgɔnna waliya bɛ olu dɛmɛ u ka baara kɔnɔna na mawuludu kɔnɔ walasa ka se ka maa minnu bɛ degun sɔrɔ k'olu nina hinɛ wa fana hali mawuludu tɛmɛnen kɔ nin fura ninnu bɛ olu dɛmɛ kosɛbɛ u ka baara la. San o san i b'a ye ala barika la sɔrɔ in a bɛ jidi de ni san dɔw ta bɛ kɛ $1, $2 ka na se fɔ an bɛ $6 la. I y'a ye o bɛɛ ye an balimakɛ ka yɛrɛdi de ye mais a bɛɛ bɛ kɛ karamɔgɔ de bonya kama ani kira yɛrɛ ka bangeli o nisɔndiya kama o la an kɔni nisɔndiyalen don dan foyi tɛ an ka nisɔndiya la an b'an balimakɛ fo fura in bɛ nafa min ɲɛ a bɛ jɔ jɔyɔrɔ min na ala de b'a dɔn ani baarakɛla minnu bɛ yen o yɛrɛ b'a dɔn ani mɔgɔ dɛsɛlen minnu bɛ yen ni furakɛcogo t'u ye n'olu bɛ furakɛ ni dɔw ye a dɔw b'u jɔ ka kasi o bɛ kɛ an yɛrɛ ɲɛna an yɛrɛ o seere bawo i bɛ taa sɔrɔ u banana a kɛɲɛ t'u ye mais a ma dabɔ sira dɔw kama nka an b'a olu jigi tugu n'a ye walayi ala y'o seere o caman bɛ kasi an yɛrɛw bolo yan mais a sababu ye ale de ye o la an nisɔndiyalen don dante nisɔndiya. A k'a dɔn k'a fɔ ko docteur Buware ka nin bonya in ba in a musaka bɛ t'i jɔ sefa wari $3 n'a kunkanfɛn na an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko ni lajɛren kuncɛ la ni fura in dili ye centre de santé Sherifla directeur ma ani dugawu don ka sanumanw ye. Kalansoba min bɛ wele groupe scolaire Talibi ka bɛn ni sibiridon u tɛ kalo tile gale san 2026 ye o ye kɛnɛ belebele dɔ sigi ka kɛ waleɲuman dɔn ye ka ta ka ɲɛsin kalandenw ma minnu ni o ye baccalauréat sɔrɔ ka sanga ni ɲina bagi labɛnni baaraw ye o dokumu kɔnɔna na kɛnɛ a labɛnna groupe scolaire Talibi maaw fɛ min labana ka seereya kalanso ɲɛmaabaw kalankaramɔgɔw kalandenw ani kalanden masaw fɛ. Aminata Traoré, Baba Keita olu ye a sira Sherifla TV tɔgɔ la. Ni sigi min ɲɛnamɛyalen filɛ nin groupe scolaire Talibi maaw fɛ o kun tɛ dɔwɛrɛ ka se ka n'u ka ɔkɔliden minnu ye ɲɔgɔn dan baaraw kɛ baki la ka n'olu ka sɛbɛnfura sɛbɛntiya sɛbɛnw d'u ma. Denmisɛnnin minnu bɛ ne bolo a bɛ san damadɔ bɔ ka olu ye bi an bɛ ka u girisu ani tile fɛn min kɔsɔn n'o ye u ka examen sɔrɔlen u kɛ ka o jɔnjɔn sɔrɔ vraiment o kɛra kunnawolo yɛrɛ ne bɔ ni n ko n bɛ kuma ka n ka nisɔndiya degré yira n bɛ dɔ fɔ ka dɔ to vraiment ne sewalenba de don bi nin kɛnɛ in kan folikan kɛrɛnkɛrɛnlen fana bɛ n bolo ka ɲɛsin masaw ma olu minnu kɛra sababu ka u ka denw bila an ka sira kan ka dan an na ka tila ka danaya minɛn fa ni an mago jɔrɔ la wagati o wagati n ka foli belebele bɛ olu fana ye kumakan min bɛ ne bolo ka ɲɛsin baarakɛɲɔgɔnw ma u k'a dɔn k'a fɔ vraiment baara fan si tɛ yen k'a ka nɔgɔ nɔgɔyaw bɛ na gɛlɛyaw bɛ na min nɔgɔyaw nana o kow bɛ yen ni gɛlɛyaw fana nana o kow bɛ yen ne bɛ mun ɲini u fɛ dɔrɔn cɛsiri an k'o kɛ an tagalan ye ka sababu kɛ masa minnu ye danaya d'an kan u ma danaya d'an kan gansan a danna kan an ka cɛsiri u y'an bila minɛn min kɔnɔ ne b'a ɲini u fɛ toujours an ka to o minɛn kɔnɔ parents ka an sɔrɔ o kɔnɔ o de bɛ kɛ sababu ye an bɛ mun ɲini an ka yɔrɔ taa ɲɛ an bɛ o sɔrɔ. Ɔkɔliso ninnu nisɔndiyalen de foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin u ka ɔkɔliso maa ninnu ma dan tɛ foli min na kalan cariko ɲuman na olu ka ɔkɔliso la. N bɛ Ala fo an nana bi samedi in na ka na inauguration kɛ ka ekɔlidenw ka sɛbɛn d'u ma sɛbɛn min b'a jira k'a fɔ k'u ye bagi kɛ ɲinan k'u la nisɔndiya. Bachelier a ye mun kɛ a ɲɛna a bɛnna ma a diyara n ye Ala k'aw sara ni hɛrɛ ye. Ɔkɔliso ɲɛmaa ka laseliw kɔnɔna na a ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin a ka ɔkɔliden ninnu ka wulikajɔw ka cɛsiri la walasa togoya min na u bɛ se ka kalan ka nin sɛbɛnfura in sɔrɔ. Lycée Talibi baccalauréat la ɲinan 2026 u ye 79% de kɛ donc a bɛ ko sigiyɔrɔma 100 sara la mɔgɔ 79 de passera o b'a jira k'a fɔ baara kɛra kosɛbɛ donc ne nisɔndiyalen don bangebaaw place la ka nisɔndiya fana jamana fana place la parce que an bɛ ka baara min kɛ an bɛ ka sini denmisɛnninw de labɛn minnu bɛ se ka na jamana in bɔ bolo la ladilikan min bɛ n bolo k'a fɔ mansaw ye parce que groupe Talibi n y'a ɲɛf'u ye n ko ekɔliso 5 de don yan commune kɔnɔ yan commune 5 commune 1 na commune 1 na c'est à dire que ekɔliso 5 de groupe Talibi ye collège b'a la lycée Talibi lycée des jeunes filles Talibi centre de formation Talibi ani université Talibi ni ekɔliso 5 in b'u yɛrɛ de kama yan n bɛ administration fo parce que n'i y'a mɛn an bɛ nin kunna bon maître ni administration de baara kɛ donc ka foli bɛ yan u cɛsirilen don cɛsiri yera fana. Ɔkɔliden ninnu nisɔndiyalen de ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin u ka ɔkɔliso maaw ma
kana cariko ɲuman na u ka ekɔliso la n'a jaabi dɔ kɛnɛ ye nin ye ni ka tila ka fori kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin u masaw ma. Nisɔndiyalenba de don parce que an ka ekɔliso mɔgɔw ye fête organiser an ye k'a dɔn ko an ye baara min kɛ k'u nisɔndiyalen don an yɛrɛ nisɔndiyalenba de don an ka baara kɛlenw na wa an m'u fo fɛnɛ u ka cɛsiri la halisa an k'an cɛsiri parce que kalan de bɛ ɲɛfɛ halisa u bɛɛ félicitation parce que baara de y'an se yan nɔ échec tɛ diɲɛ wuli wa fɛnɛ u ka dɔ fara u ka cɛsiri kan halisa u bɛ se ka baki sɔrɔ cogo min na an ka ekɔliso ne b'u fo kosɛbɛ parce que u y'an dɛmɛ kosɛbɛ yɛrɛ de hali n'an bɛ exercice kɛ u b'an accompagner walasa ka fɛn bɛɛ bila an ka disposition na walasa an kana se ka degun sɔrɔ cogo min na ne b'u fo o la. Fɔlisen dumanw ni dɔnsen dumanw fo ka taa se ekɔliden ninnu ka jɔnjɔn sɛbɛnfura sɛbɛntiyali dili u ma n'a bɛ fɔ o ma nanzarakan na attestation olu de kɛra ka nin sigi kun cɛ. Tasuma mɛnɛ dɔ min yɛra taji so de la station corridor min bɛ CCRF quartier Mali o dɔgɔtɔrɔso o masurunya la o kɛra kabini jumadon ye fitiri o waatiw fɛ min ni a kɛra sababu ka se ka cɛni caman kɛ minɛnw n'aw kun kan ni kamasɔrɔ kɛ maakɔni ni ma to a la. Kalo donna k'a fɔ hali bi an bɛ don min na fɛn min kɔni kɛra sababu ka se ka nin tasuma mɛnɛ in seriya o kun kelen ma se ka dɔn o miniti 20 ani kɔ bɔ ɲɔgɔn kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ sapeur pompier cɛdenw o kɔni sera ka laban ka tasuma in kɔni ni ka a fa o kuma kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ mobili 3 bɔ ɲɔgɔn kɔ moto telemani 1 ani maa bananenw o de ye jaabi kunfɔlɔ ye minnu kɔni sɔrɔ la protection civile maaw fɛ ka sanga ni directeur régional des sapeurs pompiers du district de Bamako colonel Adama Jatigi Jara ale ka laseliw ye nene aw an ka jɛ ka ɲɛmada a ka ɲɛfɔli tɔw fɛ Sadio Siribe ale ka kuma galamani na. An welela 18h tɛmɛnen kɔ dɔɔni an ye mobiliw bila ka na mobiliw sera 18h tɛmɛna ni nɛgɛ u nana bɛn a ma nɛgɛ ɲɛ 10 comme ça o tɛmɛna 18h tɛmɛnen donc u ye baara kɛ tasuma kɔni ala barika la an fanga sera la olu tun bɛ citerne bɛ ka dépotage de ka carburant yɛlɛma ka station kɔnɔ o tun b'o de kɛ wa carburant mun yɛrɛ fana tun bɛ citerne a bɛɛ ma jeni ala barika la station Shell b'a kɛrɛfɛ foyi m'o sɔrɔ a tun bɛ ka kɛ station mun yɛrɛ fana kɔnɔna la tuguni o pompe 2 de sɔrɔla la mais hali o la o fana o ma juguya kosɛbɛ moto dɔw jenina ani voiture dɔw bon mɔgɔ 3 bɛ yen olu fana tasuma furufuru y'olu sɔrɔ alhamdulilayi baara nin an sera ka kɛ miniti 20 kɔnɔna la a dafara baara kɛcogo kɔni mɔgɔw yɛrɛ bɛ se ka u ka fɔta fɔ a la an ye tasuma faga mobili 4 ta an ka jibɔndon ninnu citerne ninnu olu fana 2 nana ka fara kan ani an ka ambulance ni an ka voiture tɔw pompier mun ye baara k'a la pompier na ka ca ni pompier 40 ye. O de fana b'an sɛnsɛn kan kunna diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw kan a bɛ lakale karamɔgɔ Musa Fɔnba fɛ. Kasanga ni Burkina ni Irisila jamana cɛ jɛɲɔgɔnyaw ye Irisila jamana ye nafolo don Burkina jamana lɔgɔliso dɔ la ka lakurakuraya a lakurakurayalen kɔ ka tɛngu Burkina ma ɲɛmaw la ko in kɛra ka bɛn ni juillet kalo tile 29 de ye Burkina Faso duguba filanan bɛ bɔ Julaso surasi kana min bɛ wele ko Kanwɛnsɛn Kulubali nafolo min donna Irisila jamana fɛ Burkina jamana lɔgɔliso in lakurakurayali la sefa wari miliyɔn 100 ani miliyɔn 50 don baaraw ɲɛsinnen kun don lɔgɔliso a bilikana udlali mɔ karow minnu wɔrɔwɔrɔlen kun don ka olu karow ladila kura ye ɲɛgɛnw minnu jɛnnen kun don ka ɲɛgɛnw ladila ni ka pɛntiri fɛnɛ kɛ lɔgɔliso in na Artem Chuchayev ni ale ye Irisila jamana lasigidenso kɔnɔ lasigiden ka lakanaba min bɛ ni u ko attaché militaire u ka dangan ye a y'a jira k'a fɔ hakilina in bɛ don Burkina jamana ni Irisila jamana ye tɛgɛnɔbila kɛ bɛnkan sɛbɛn min na san 2021 o dangɛnɛmayali de da fɛ a ye bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin Burkina jamana surasiya minisiri Celestin Semporemo ale min ka wulikajɔw bonyana kosɛbɛ Burkina ni Irisila jamana cɛ jɛɲɔgɔnya kɔrɔ donni na nin da siɲɛ fɔlɔ ye Irisila jamana ka dɛmɛ dɔ kɛ Burkina jamana ye juillet kalo tile 3 kalanso dɔ fɛnɛ ladilala Irisila jamana lasigidenso fɛ Burkina faba la a bannen kɔ ka tɛngu Burkina jamana ma ɲɛmaw la o baaraw kɛra surasi daga yɔrɔ min na o ye ka militaire général Abouakar Sangule lamizana ye
Senegal jamana ɲɛma kɔrɔ Macky Sall bɛ jɛnsɛlɛkɛ naani tɔnba Nations Unies ɲɛmaaya nɔfɛ a ɲɔgɔndaw daminɛna juillet kalo tile 30 n'o bɛna alamusa mɔ kalata siya dɔ kɛra gundo la Senegal jamana ɲɛma kɔrɔ Macky Sall a bɛ bala min na 6 de kalata a ye 7 y'a yira k'a fɔ i dɔngɔma tɛ 2 y'a yira k'a fɔ a jenini n'a balabalalen bɛɛ ka kan u la ani minnu bɛ ɲɔgɔn na ni u bɛɛ bɛ ka jɛnsɛlɛkɛ naani tɔnba Nations Unies ɲɛmaaya ɲini Costa Rica kaw ka musolaka min n'a bɛ wele ko Rebecca Greenspan ale nana ɲɛkun na kalata in senfɛ min dugura ale la o ye Guyane minisiri kɔrɔ ye ko Carolina Rodriguez Birquet ni bɛ sin ka bugu da Macky Sall ka jɛnsɛlɛkɛ naani tɔnba Nations Unies ɲɛmaaya sɔrɔli kan ten hali n'o y'a sɔrɔ ɲɔgɔnda a sɛbɛkoma yɔrɔ ma daminɛ fɔlɔ u cɛ bawo kalata wɛrɛw bɛ yen minnu kan ka kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ fɔ ka taa se barabilafɔli don mɔ farafinna bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la Macky Sall kun ye cɛbɔ ye nka maaw bɛ bala min na Uganda jamana den dɔ y'i kanbɔ ko ale fɛnɛ ye cɛbɔ ye maa min na ni Ganakaw ka Kofi Annan bɛ jɛnsɛlɛkɛ naani tɔnba Nations Unies ɲɛmaaya la ale de kun ye a ka danga ye nin bɛɛ bɛ gwɛlɛya lase Macky Sall ka kanbɔli mɔ hali n'o y'a sɔrɔ Macky Sall ka jamana kɔnɔ jamana ɲɛmaw ye a jira k'a fɔ u bɛ a nɔfɛ bi ɲɛmaaya ɲinini na gwɛlɛya wɛrɛ min bɛ se ka sɔrɔ Macky Sall ka jɛnsɛlɛkɛ naani tɔnba Nations Unies ɲɛmaaya sɔrɔli la o ye k'a fɔ jɛnsɛlɛkɛ naani tɔnba Nations Unies yɛrɛ kɔnɔ sariya dɔ bɛ min sɛbɛn tɛ nka a bɛɛ lajɛlen hakili la a bɛ kɛ ten de fana diɲɛ yɛrɛ sigi bɛ sigi cogo min na u kɛn bɛ ka falenfalen hakilina dɔ ta hali n'a sɛbɛn tɛ a ka ca la kala ma nata cogo cogo a bɛ taa laban o de la ni gun dɔ ma kɛra a ye diɲɛ kɔnɔ n'o ka kumaw dafara gun wɛrɛ de bɛ k'a ye a bɛ kɛ ten fɔ ka taa gun bɛɛ lajɛlen fori n'o ye diɲɛ gunbaw ye a don si dɔ bɛ k'a fɔ farafinna delila k'a kɛ Kofi Annan nin kun ye Gana jamana den ye farafinna bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la o kɛra jɛnsɛlɛkɛ naani tɔnba Nations Unies ɲɛmaa ye ale kɔfɛ Ban Ki-moon nana Ban Ki-moon ye Corée du Sud ka den ye o bɛ Asie gun bɛɛ lajɛlen nɔnabila olu ta fori la Antonio Guterres ale ye nazarala jamana den ye nazarala jamana den wɛrɛ tɛ se k'a ɲini sisan jate b'a yira k'a fɔ minnu n'a ka kan o ye Amérique gun ye o de y'a to musolaka min na ne filɛ nin ye ɲɛkun na ni o ye Rebecca Greenspan ye ale ye Costa Rica jamana den de ye Costa Rica o bɛ Amérique gun fɛ filanan fɛnɛ ye min ye daw bɛ ka bi ka labila bi kwa kuma sera sa musolaka dɔ ka kɛ jɛnsɛlɛkɛ naani tɔnba Nations Unies ɲɛmaa ye Costa Rica ka den dun Rebecca Greenspan o ye musolaka ye o de y'a to maa sɔminen caman y'a jira k'a fɔ Costa Rica ka den n'o ye Rebecca Greenspan ye ale de kɛ ka di ka jɛnsɛlɛkɛ naani tɔnba Nations Unies ɲɛmaaya in sɔrɔ Antonio Guterres jɛnsɛlɛkɛ naani tɔnba Nations Unies ɲɛmaa a bɛ jɔyɔrɔ di maa kura mɔ tɔ ɲɛmaaya la ka bɛn ni san 2027 janvier kalo tile gale ye n'o ye janvier nata ye Faransi jamana ka bɛn ni sibiri uti kalo tile gale ye a y'a ka danjɛw sɛbɛkɔrɔ kɔrɔ do ani Espagne jɛ kabini fɔra ko tunganataaba dɔw ye Maroc jamana danjɛ kɛɲɛ ni k'u kunda Espagne dugu fɔlɔ kan n'o ye Ceuta ye maa ba 60 ɲɔgɔn na Maroc jamana denw na hali n'o y'a sɔrɔ jɛnsɛlɛkɛ naani jabaraninsow n'a kunnafonidisow bɛ ka kɛ i n'a fɔ farafindenw minnu bɛ tunga mina ta o tɛ ni maa bɛɛ lajɛlen ye Maroc jamana denw de ye u balala ka hiri kɛ Maroc ni Espagne jɛ danjɛ kan ni ka don dugu fɔlɔ la n'o ye Ceuta ye kunnafoniw n'a mɛn ni a ye bi k'a fɔ maa ba 60 la ba 48 bɛɛ seginna Maroc jamana kɔnɔ u nɔ na nka o n'a ta bɛɛ Faransi jamana maa ɲɛmaw ko olu ti ko musalaka minɛ mobili ti don Faransi ka bɔ Espagne n'o ma sɛbɛkɔrɔ Larawe lakana tigilamɔgɔw fɛ Itali jamana yɛrɛ o y'a jira k'a fɔ nazarala jamanaw bɛɛ lajɛlen bi ɲɔgɔn sɔrɔ hakilinaba min kɔnɔ ka don ka bɔ nɔgɔya u ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye espace Schengen ye k'ale ye a ta fa jɔ ani Espagne jamana cɛ bawo nin dina ninnu man ka na Itali jamana kɔnɔ an b'a ladɔnniya k'a fɔ espace Schengen bɛnkan don nazarala setigi jamanaw cɛ u denw bɛ muɲukumanyakaw kɛ ka bila ɲɔgɔn na ka sɔrɔ visa ko ma yiro n'o ye taama sɛbɛn ye nazarala jamana caman fɛnɛ y'a jira k'a fɔ a ka kan Espagne jamana ka dulon ka sen bɔ espace Schengen ko in nɔ ka sabu kɛ tungarankew ye hiri min kɛ a ka danjɛw kan ka bɔ Maroc yan b'a fɛ kɔsa in na hali n'o y'a sɔrɔ Espagne minisiri min ɲɛsin bɛ Espagne ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw mɔ o y'a jira k'a fɔ nin ko ni man ka to olu ka kɛ sigana fɛn ye nazarala jamana tɔw bolo bawo ko fɛn min don k'a dan bɛ Maroc yan b'a fɛ k'a ma don Espagne Amérique jamana ɲɛmaa Donald Trump n'a ma ɲɛ ko ni Espagne man di o sina ka ko ta yɛrɛ to n'a ka jamana kɔnɔ Amérique ka gɛrɛndɛ tɔ bonya dunanw da fɛ k'o kɛ a dalaminɛkala ye nka maa sɔminen caman kɛmɛ k'a jira k'a fɔ minnu ye hiri kɛ Espagne danjɛ kan ka bɔ Maroc yan b'a fɛ k'u bi don Espagne Maroc jamana ka dabɔ ka mɔ don wa Maroc jamana ta kelen na
ani Amerika jamana ɲɛma Donald Trump bɛ ɲɔgɔn bolo muna diɲɛ yɛrɛ sigi cogo bi hakilinaw ta cogo bi bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ Maroko jamana ye Amerika jamana teri ye kɔsa in na Espagne jamana ma ɲɛma dɔ de nana Algérie jamana kɔnɔ bɔɲɛla fu ye tɛgɛnɔ bila kɛ bɛnkan sɛbɛ dɔw la o ma bɛɛ Maroko mɔ baw i mana kɛ jamana o jamana ye ni kɔni ni Algérie jamana kɔni zamana ɲɔgɔn fɛ o ye kɛlɛ ye Maroko jamana jugu ye Amerika jamana fɛnɛ Iraki kɛlɛ in nɔ ani Espagne jamana minisiri ɲɛma Pedro Sanchez mata hakilina kelenna Pedro Sanchez ko karika ale ka dugukolo a tɛ kɛ Iran jamana boni labɛnyɔrɔ ye Amerika jamana kɛlɛkɛ pankuru fɛ min ka jugu n'o bɛɛ ye Bani Israɛla ko fɛnɛ nɔ Pedro Sanchez Espagne jamana minisiri ɲɛma a tɛ kɔlɔkɔlɔ da Bani Israɛla jamana kan ni dun magara Bani Israɛla la i magara Amerika la o kuma an bɛ bɛnbɛn bɛɛ tigɛ ka nin dugarange ko in kɛ minisiri ɲɛma Pedro Sanchez kɛlɛla ye ko in dabɔra o de kama Maroko min n'o ni Algérie mandi Espagne ma ɲɛma ka taa Algérie bɔɲɛla n'o ma bɛ Maroko mɔ Maroko ni Amerika de bi fara ɲɔgɔn kan sa ka kɛlɛ cogo ɲini Espagne jamana minisiri ɲɛma Pedro Sanchez la ma caman y'a jira k'a fɔ Maroko ka laɲini yɛrɛ ye fɛn min ye o ye soyita in min n'a bɛ Espagne ka bolo kan ani meli la ni Maroko jamana ka jate la a ta don wa tiɲɛ yɛrɛ ye min ye fana a ta don koyi nka Espagne ka denw de sigi bɛ soyita hali ni yɔrɔ bɛrɛ tɛ Maroko jamana b'a fɛ cogo bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ in ka segi a taya la jamana o jamana ni Amerika jamana y'a dogo i kɔfɛ ani Iran cɛ kɛlɛ in nɔ i ni ta sɔrɔ kɛlɛ la nin ye Iran jamana kɛlɛbolo kɛrɛnkɛrɛnnen corps des gardiens de la révolution islamique ɲɛmaaya so n'o ye quartier général central Khatam al-Anbiya ɲɛmaaba ka kuma de ye major général Ali Abdullahi ka bɛn ni sibiri u ti kalo tile gale ye a ko Amerika jamana ma na jamana o jamana kɛ a dogoyɔrɔ ye i ni jɔ n'a kɔlɔlɔ ye a ko bawo bi Amerika jamana a bɛ ka tɛmɛ ni kɛlɛ ɲɛ ani Iran jamana cɛ a daselen kɔ tako fɔlɔ ni tako filanan na a b'a fɛ cogo bɛɛ lajɛlen la ka kɛlɛ in walankata Iran jamana dafɛ jamana bɛɛ la ko wa ko faratiba don bawo kɛlɛ min n'a bɛ ka kɛ bingali don ko kuma silama jamanaw minnu bɛ Iran jamana dafɛ n'o ye arabu jamanaw ye a ka kan u k'a dɔn k'a fɔ Amerika jamana a bɛ k'u kɛ namugula sogo ye a bɛ k'u ka faabaw n'o ye kapitaliw ye k'olu kɛ a dɔngɔko kɛ yɔrɔw ye u ka nafolow k'a ka se boli olu kan ni ka sɔrɔ k'i dogo jamana ninnu kɔfɛ n'a ka surasiya ye surasiya min tɛ surasiya jɔlen ye bilen bawo surasiya min don surasiya sɛgɛnnen don k'a bɛ k'i dogo o bɛɛ kɔfɛ k'a bɛ Bani Israɛla dɛmɛ jogo ɲini Bani Israɛla min n'a fanga kɛn bɛ denmisɛnnin faa fanga ye ko arabula jamanaw kan ka kunu ti a ko nka u ka dɔn k'a fɔ jamana o jamana ni Amerika jamana y'a dogo o kɔfɛ arabula jamanaw na ka Iran jamana kɛlɛ a kɔlɔlɔ o na se o jamana masina ma laseli wɛrɛ aw ni karamɔgɔ Musa Fɔnba bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan bawo ni bɛ kɛ sababu ka dansigi bi bamanan kunnafoni sɔrɔ an sera ka min fara ɲɔgɔn kan bɛn tuma ye kunnafoni so ɲɛmaaya so fɛ k'aw fo ka wele ɲuman dɔn aw ka danaya kotigɛ b'a ta la ka da anw kan ka fɔ la ka bɛn ani basigi na Mali jamana kɔnɔna na fo ka se diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen ma a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ